banabagatomi ni abe e ka jigila dogotoro munun ba ke furake abu ulu ka jigila abe e ka jigila ko nim banai abe na furake ibe keneya ibe yere soro ibe juru deta ite mure bote ka folore te mure bode ebe sungalo juru deta hari na kera sungalo sabannani duruye ni koni jigi be keneyari la dogotoro jigi bala ibe na furake ka keneya ebe juru deta ni keneyara ibu sara ni nye banabagato foloy banabagato fulana banami ate e jigila kebe furake ate dogotoro fana jigila ni nye bana sugu mine ko abe furake an ka hadamaden doni la nim bana sugu te furake ka bo mo ka fari kolo la pew ni be keneya me ite se ka sufana nim bana bagato sude sugu ko de be mure boke don ke ba be nim bana nyogona misaliya ke misali la kan kisama kan sheri nu uluna nyogona bana be mugola dogotoro ko nim bana sugu min fulen nye an ko ni ka hadamaden doni la na yi be mugo minna an jigi tala ko abena keneya ibena furake be kinibi yere soro e wo ite se ka sufana nim min ka bana be nin sugula ibe mure boke mure bo fantan kelen kelebe kilo kelen ni tilan cede dama ni sungalo kera tile muga ani kononto ibe fantan muga ni kononto la dumuni fantan kelen kilo kile kule ani tila ni sungalo kera tile bisabade ibe fantan bisabade la dumuni fantan kelen kilo kelen ni tilanche ni shebiye ibe na songo faraka kalo mumembe be kilo binani ani duro na kadiye ni sungalo banna sungalo kera tile hake minye ni mugani kononto dom fantam mugani kononto uta suma ika duma na kadiye fantam mugani kononto inta iyere kado daga kono ka tobi ka ke dumuni iku wele ukadu ni chogo min kanu yere mate ibe ewa mure boyinke ni chogola na kadiye abalola mata ka du yere ma na kadiye ibe se ka tobi fana ku wele ukadu وعليكم السلام. سجل صار منجوه بالسالها وجراني ولا من أقونا ولا من أريا الله جراني جراني ولا جراني فرش يقول يوجرو جراني ولا جراني يقولون هو إني بعد سووا ما هو جماني ولا أنا يس جراني أقولنا نبي eko folo jumaye folo sa marayuhi jrelo ko jrani wala mela ko wala wala yaraya temo temo sa mar limu la yara jawmi yalla ga jrani ko mega fati ulu be bakele fakele fa be fakele bakele bo ñu delu ñu delu ñu sa bo ñu ko te ban na fati ko le muso do ne muso ko sa kuma infamu إذا صار مريوه صالحات أغرق على ممكن لأن يقولوا لأن أغرق على كذي وقال يوجد نفاذ يقولون يوجد يعلم وقال يوجد يقولون يوجد وقال يوجد يقول سبعة ni kanyin kalifa mu chogomi eko mo de do fa u fa u de be bakele fakele bo demuso be nimbolo denke be nimbolo ni nya ka demuso di mana koroke ya ka demuso di dogoni ka denke ma dogoni ya demuso di koroke denke ma bo ni koroke imbanna ya la dogoni mbese ka koroke muso furu bashi tala ka muso furu ni jumra mi yate uni ñugon te basita la le ka muso furu ka fo e wan nin de muso be nin denke bolo wota bali ale ka muso korke muso furu furu la wota bali sani bane tara on sa do ko mo muso de no fara mo su ko kala yoro mi ni su ko do do da ñoo fara do ko be ta jikri fo do be dani fena ko yoro kana kiti juma sa dara mo ko bole jere kala ko so bo ko laada dɔ bɛ wulu fana fɛ ko ni banni kɛra yɔrɔ min ko musow de bɛ fara ɲɔgɔn kan k'u bɛ taa wajilu kɛ ka taa jikiridaw ni fɛnw kɛ o bɛ cogo di bon min filɛ nin ye ko banni kɛra yɔrɔ min ka taa wajili k'o ye salafu ka taabolo la lesiri t'o la diina la
janko muso ka fara ɲɔgɔn kan k'u bo o kɛ nin ye bidiya ye a tɛ lɛsiri kɔnɔ a tɛ silamɛya lɛsiri kɔnɔ salafu ka taabolo la ni banni kɛra yɔrɔ min ka taa sɛbaw la ani taabinaw olu ka suko ye dɔrɔn ni su banna k'a ko ka kasankɛ ka salla ka taa a kaburu dɔn n'a ye ka taa su dɔn ni a su dɔnna depuis kaburu la suko banna bɛ cari ɲɔgɔn na o ye suko banna pewu min bɛ t'i ka du kɔnɔ i bɛ taa hari ka sagi kana su ka so kɔnɔ a tun t'u bolo ni su kɔni sutura kaburu so la o y'a banna pewu o ye su ka ko banna pewu bon u bɛ min fɔ ko taajiya ni e yɛrɛ y'a dɔn karasa ninnu ka mɔgɔ min filɛ ka fatu a joyera kan u b'a fɔ o ma taajiya ni n'a bɛ bɛn sira la n'a bɛnna i bɛ se ka waaju n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ misiri la i bɛ se ka waaju ka hakili sigi o de ye taajiya ye ni mɔgɔ de ale tɛ sirikalason kɔnɔ a tɛ bɛn sira la a tɛ bɛn misiri la i bɛ se ka taa a ka du kɔnɔ ka taa ka hakili sigi ka bɔ ka taa mais k'a fɔ de ka organiser k'o kɛ laada de ye ni banni kɛra yɔrɔ min fɔ a ka taa jikirida ka fara ɲɔgɔn kan ka taa jikirida kɛ lɛsiri tɔw la o ye bidiya de ye diinɛ la muso minnu b'o kɛ u k'o dabila bon ko dɔ ko olu ka du ko sira de bɛ ani misiri cɛ ko yala ni misiri jama alimamini jama bɛ nafila la olu bɛ se ka sigi dali kan ka salli misiri mɔgɔw nɔfɛ wa n'a y'a sɔrɔ minnu bɛ jama ma caya ni jama safu tugura ɲɔgɔn na kasi a ka du la n'a y'a sɔrɔ misiri bɛ fa de jamaw de bɛ sigi safaw bɛ jɔ fo safa sera aw ka du da la a bɛ se ka salli misiri jama nɔfɛ nin na ni safa de sera aw ma safa de tugura ɲɔgɔn na fo safaw sera aw ka du da ma a bɛ se ka jɔ ka salli ka fara jama kan mais n'a y'a sɔrɔ alimami ni jama bɛ misiri la safaw ma tugu ɲɔgɔn na ka se aw ma sira bɛ aw ni jama cɛ kɛnɛ bɛ aw ni jama cɛ a tɛ daga aw ka salla ka du da la ko a bɛ salli alimami ni jama nɔfɛ o tɛ daga o ye dɔw tun ye ɲininkaliw kɛ ka bɔ Kodowara a y'a sɔrɔ dɔw y'a ka ɲininkali kɛ yan ko mɔgɔw b'a kɛ k'a fɔ ko derisu minnu b'a kɛ ka kɛ misiriw la sunnamɔgɔw bɛ derisu minnu kɛ futuru ni safo cɛ u bɛ sunkalo k'u b'a kɛ ka derisu minnu di ko ninnu ye bidiya de ye k'u tun tɛ diinɛ kɔnɔ ko an bɛ mun fɔ nin na parce que min ye bidiya mɔgɔw ni filibanti jamakuluw ye olu dɛsɛra de cɔ sisan sunnamɔgɔw la fo diyagoya minnu ko sunna u b'a fɔ anw bɛ bidiya la dɛ fo diyagoya an fana ka bidiya bɔ u bolo e da tɛ se ka fɛn kɛ bidiya ye koyi ni min tɛ bidiya ye k'a fɔ e ka filibantiya fɔra e ka bidiya fɔra ko fɛn min bɛ sunnamɔgɔw fana bolo e bɛ o karaba k'o kɛ bidiya ye o tɛ se ka kɛ e bɛ filibantiya de la e bɛ minnu kɛ dɛlɛla de bɛ sunnamɔgɔw bolo ko bidiyaw de don lɛsiri t'u la diinɛ la mais e tɛ se ka sunnamɔgɔw ka baaraw jagoya kɛ bidiya ye min tɛ bidiya ye Sheikh Abdallah Bumbaji ɲininkara nin na san'an ka Bumbaji ka kuma fɔ fɔlɔ balimaw an bɛ min fɔ kalan kɛra anw ɲɛ bɛ dɔɔni la tawsirenw la hadisaw la sebaw tile la taabinaw tile la taabinaw tile la bɛ kalan na misiri de kɔnɔ salafu salihu kalan yɔrɔ wɛrɛ tun tɛ olu bolo o y'a sɔrɔ kalansow tɛ o Kurana tafiji joro tuntu dama madrasa so sunte jamiya tunte kalan kɛra salafu ka tile la doni dira ɲɔgɔn ma u y'a bɛɛ di ɲɔgɔn na misiri de kɔnɔ kalan yɔrɔ wɛrɛ tun tɛ salafu la ni misiri kɔnɔnaw yɛrɛ tɛ o olu ka doni bɛ dira ɲɔgɔn na misiriw de kɔnɔ maliki ninnu tun bɛ dɛrɛsiw de ciden ka misiri la madina de dɛrɛsiw de tun b'u bolo misiriw kɔnɔ madarasaw ni kalanyɔrɔw nana anw de tile la bidiya kɔni tɛ ko kuraw de siraw de don ka mɔgɔw dɛmɛ dɔɔni la bidiya tɛ madarasaw fana ye mais salafu salihu tɛ madarasaw yɛrɛ dɔn u tɛ jamiyaw dɔn u tɛ kurana durusiyɔrɔw dɔn misiri kɔnɔnaw tɛ
yuka kalam be ke misiri de kono mogo ba fo ko ka derisu di misiri kono be se ka ke bidia chogo de wala o ko fe Cheikh Abdallah Bumbaji nyinen kara do ya nyinen ka ko misiri do la wulu kalimami ko la sara ko fe dongodo ko abe riyadi salihina ka hadisa do fo mogo ye su fana ko abo ke ko be chogo de ko ye bidia de yawa Bumbaji kon ninte bidia akon ninye da at-tadhkir wa talim akon ninye da ka hada madon hakili jiga ani ka hada madon lakala ako ka derisu dim misiri kono akera la sara ko felay akera safo ko felay akera wakati ako ka derisu dim misiri kono o yede mo lakala de o ye konyuma de ako te bidiya nunu nye mo lakala de kamugo de lakala kamugo de hakili jiga ko nunu te bidiya misidu derisu di ako akera wakati kasigi misiri kono ka derisu de ote bidiya o ye mogo la kala de o ye fenyuma de dina kono la sara ko fera do futuru ko fera do safo ko fera do ako akera wakati awa ciden fana ka hadisa sahalen be ma istama qawm fi bayti min buyutillahi yatluna kitaballahi wa yatadarrasunahu bainahum illa najala alaihim ash-sakina wa khashatuhum rahma wa zakarahumullahu fi man indahu ciden ko jama site fara nyogon ka so kono ala ka so do kono min yem misiru ye mogo site fara nyogon ka ala ka misiri kono nabi ala ka kitabu kala ka nyogon lakala ala ka kitabu la fo ala be hakli sigi jiga auka malikaw bena ka wawun ture ala ba ka kofo malikaw ye sanfe ما استمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدرسونه بينهم مغو كشغ مسيرو كنو على كتابو لكلا كمغو كنيو لكلا على كتابو لا تشيدين كو حكلي سيغي يري دبي جيغي اوكا ملكاو بنو كاونتوري نكو دي ياتو دوني كبغاو كو كدرسو دي مسيري لا حكلي سيغي ني ما فانتاني فاموني نفاني بركا بودلا كاتمي كدرسو دي يرووري derisu sigili ka ke misiru kono derisu ka di misiru kono de barika min yire bola nafa min bala hakili sigi min bala mafanta min bala ate yoro wore shika derisu dika yoro shika derisu dita misiru ko donc an ka fam lesiri yire la derisu be kanka di misiru de kono derisu be kalam be kanka ke misiru de kono donc o tesika ke bidiyay mogo ka hakili soro aw tesika finja ko ke bidiya min te bidiya koy kata shebawla kana tabinawla kana tabinawla utumbe sigi misiru de kono ka derisu di nyogoma do ta salifana kofe salifana nda sarace do ka derisu la sarani futuruce do ka derisu safo ewa futuruni safo ce do ka derisu safo kofe la sarafu ma wuli derisu tumbe di misiru de kono alaka hakni manda وعليكم السلام bon ne nyana sungalo telefolo ne yen prepare latiya nyinin kali yere tumman ka kenninga ko imama kamugo ye papier do bo ko ka hakke do fo ko shenkeri mu ko senkeri ne fu mo ku yere mina ikana mi ikana dumuni ko ulu fana ka salatu bola abe salatu bo e ko abe salatu bo ko fe senkeri 30 ko be ke chugode ne ya foya nko ube papier munun dila ko ali imusakiyati ki yere mina ini salatu cheni militi kelenye abe do bolo nini salatu tora militi kelenye yere mina kabo minina abe do bolo nini salatu boli tora miniti bisaba yere mina abe do bolo nini salatu boli tora 15 miniti ki yere mina ko bidiyaru lesirita la dinala ala ko qur'ana kono de wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr ala ko de ayem miya ka dumuni ke fo fajiri jeman ka bo fajiri fi manna summa timmu shiyama ila al-layl ni fajiri kene cira wakati mi ala ko yere mina kabo dumunina yere mina kabo minina yere mina kabo ka muso ka funyonya fo ka tilebbi ciden fana ko akoni bilal ye salli wale ayemmi
aka dumuni ke parce que bilali be salli wala sufela de la ayem mi aka dumuni ke fo abdullah ibn ummi muktum na ye salli wala wakati mi abe ayere mina kabo dumuni ni minima parce que ale ye finyeto de ate salli wala abada fo nu mugo ko ma subhanta ni ma salli wala dugu jeraila de o de ato ale be salatu bo donc ni bilal ye salli wala ye mi aka dumuni ke fo kata abdullah ibn muktum aka salli wala no yo salli wala ye finyeto de wote salli wala bara fo nu ko dugu bena je o de ato ale be salatu bo wala doni ke bago ko ni yere be fajiri doni yere ye ibe fajiri kene chili do immi ika dumuni ke fo ni yere ya de fajiri kene chira ibe yere mina ni ete fajiri kene chili to doni yere ye mais ibe almami koni do almami be salli misri min ibe almami do o koni be wakati de kolosa be wakati do ni ale koni ye salatu bodoro fajiri kene de chira ni bo almami sugu do ni o ye salli wole damina salatu yere mina mini bila ika dumuni bila donc a dilolen be fajiri de la kiam mini jo ka dumuni jo a dilolen be fajiri kene chiri den mais min be fo iki yere mina ini fajiri kene cheni ninye lesiri to la dina kono ani qur'ana ayate nyogonta ni chiden ka salente nyogonta wa alaikum salam bare ndara yo kuma oku abla oku no kono o serena na pati o pitra ko yon kono na daga kino horen palle la ken kana kamo ko no ya kasin di la ten no la kino horen palle anta na hotana la kino horen palle bo ko banni kola da dobe gudu ko ni banni kera ube uli ka delili ke ko waru ka fara ɲɔgɔn kan akata di su ka mɔgɔw ma ka su ka mɔgɔw dɛmɛ n'a ye ko o bɛ cogo di an fule ka min fana kɛ laada ye banni yɔrɔw la ni banni kɛra yɔrɔ min n'u bɛ mɔgɔw wuli k'u ka delili kɛ fi sabilillah u bɛ laada minnu fula bolo ni banni kɛra ko duwa woriw lesiri tɛ ninnu da silamɛya diina la sebaw m'u kɛ taabinaw m'u kɛ taabinaw m'u kɛ delila t'u la silamɛya sariya la silamɛya sariya la min sabatira ciden ko ni banni kɛra yɔrɔ min u ka mɔgɔ banni a joyiriw kan isinamu li ali jafara ta'ama fa innahum qad atahum amru yashghuluhum an sunu ta'am tuma mi jafara fatura mutata ka kelela u ka sanga nana madina ciden sigira misiri kono ako aye dumuni jafara sigi ɲɔgɔnw aye dumuni tobi akata di jafara ka mɔgɔw ma ko do nanu ma min ɲinu sugula ka bɔ dumuni tobi ma sunna ye min ye ni banni kɛra yɔrɔ min olu tɛ dumuni tobi k'a di mɔgɔ ma dɛ sigiɲɔgɔnw aw de bɛ dumuni tobi i seko ye min ye i ka tilefana la aw de bɛ dumuni tobi k'a bɔ ka taa di banni yɔrɔ mɔgɔw ma u k'a dun sunna ye nin de sigiɲɔgɔnw de bɛ dumuni ta ka taa di olu ma pour u kana dumuni tobi u sugulalen don aw sigiɲɔgɔnw de bɛ dumuni tobi ka taa d'u ma nin de ye ciden ka sunna ye sallallahu alaihi wasallam mais wari bɔ ciden ma wari fɔ mɔgɔ ye dɛ parce que an ye min fɔ minnu b'u danbe ka taa silamɛya dɔɔni ma ani arabu kan fɔ olu de b'a kɛ ka diina yɛrɛ ɲagami mɔgɔw bolo parce que ni e ko yɔrɔ min wari minnu filɛ ka bɔ sarakati minnu filɛ ka ɲini delila t'a la karamɔgɔ dɔ ni alimami dɔ sigilen b'a kanto ko jafara ka hadisa bɛ yen jafara ka hadisa bɛ yen kɛ mais jafara ka hadisa nana cogo min mɔgɔw k'a kɛ o cogo la kɛ dumuni de bɛ jafara ka hadisa la wari bɔ tɛ jafara ka hadisa la dɛ ciden tun bɛ dumuni tobi fɔ don min k'o ka dumuni tobi ka taa di jafara ka mɔgɔw ma sanu tun bɛ madina warijɛ tun bɛ madina o de tun b'an ka wariw palasi la ye ciden ma fɔ ka sanu bɔ a ma fɔ ka warijɛ bɔ dɛ sanu ni warijɛ tun bɛ dɛ ciden ma fɔ olu ka bɔ olu de tun bɛ anw ka wariw nɔ anw ka wariw b'an bolo cogo min sisan sanu ni warijɛ de tun bɔ palasi la ciden tile la mais ciden ma fɔ mɔgɔ ka taa sanu d'i ma a ma fɔ mɔgɔ ka taa warijɛ d'i ma a ko dumuni de jafara ka hadise n'i bɛ baara kɛ n'a ye dumuni de tobi ka taa d'u ma mais wari tɛ dɛ n'a y'a sɔrɔ sarakati bɛ ɲini ko ciden tun bɛ
atilela sani baitul mali ka soro kanima ka soro ni sumin na ciden be nyinin kalike juru bala ba ube juru tala nu ko juru bala ciden ba fo ka juru aye garanti to alawa nu ko aka juru garanti be juru in koro ciden be sallati kika men nu ko juru bala ama garanti to fana ciden ba fo sallo da sahibu ko ciden to ate so ka sallaka aba fo aye salla balimaka ciden yirete sallika sebo to be sallika na ya soro wori nyini be ka deme nyini mogo fe ciden yire ka salli to ye mogo ka ko juru bala munna ciden tunte delili ke juru be karasala aye deme unnati juru ka saran ka sallaka ayo kya tuma me musyabu mun ubeyri fatura hudi kelaina kasanke masurala aka fini mimbala nu ye fini do kunyanfa senyanfa mbebo nu ya do senyanfa kunyanfa mbebo na na fo cidenye uko musyabu numere kasanke masurala de fini kelende bala fini intabo ewa ciden ko ye fini mbiri akunyafanna asenyanfa ka bi meleke wala ka jigi kaburukon fi sabilillah nyinina fi sabilillah ka kasanke do ambali mala wonyinina ciden ma fi sabilillah nyinide sudo de lakana madinanka ciden nana ko abe sallaka tora ka kaburu fili ako jurubala wa ko salasatu dananir ko dinare saba jurubala awa ciden bora ko fe akoy salla bari maka teli manke ni seba mugo nyumado akadi seba wiye akakko kabbo seba boro benya yele mana ciden nyere ka sallito enenka dinare saba bala abu qatada tu jole ko cide sallaka nebe dinare saba insara ciden sallera kai shiga ciden ya fi sabilillah nyiniya abu qatada ta yire da ya ta yire ma ko sallaka mbusara ciden sallira ceka adugu seje ciden abu qatada ta benna ko dinare saba kira chogoda ko musara folode utemena nyogonna o dugu seje tuguni benna ciden ko abu qatada ta ma ko dinare saba be chogodi ko nyu sara sisa ciden ko ali ana bardata alaihi jilidatahu ko sisa de su a farkuro su manaka donc mbalima wori munun fulen ni fi sabilillah nyini min fulen ni banni ko fe del lesri tala dina la bidiado amma fos e mo kana su ka mo demede doni ke bago ko nim mo banna aye mo munun to a ko fe fantawndo de se bagato de do amma fo mo kanu demede me ka fi sabilillah nyini jama'i na lesri tola ni e ko eye se tigiye fondan siriye eye ibe demelike abila ni jama charila wakati mi hakke min kan no goyima atayi ka do ka jifa kono ikata akaso kono ikata ka demba yala karasa fatura ne ya do seta wiye ni wori hakke fule aya yire demeni ni bashi benina bashi tenina menna dira jamaina wuluta besoro yere niya di jamaina uta besoro parce que jama min sigilen fule delili munun fule ka ke fi sabilillah mun fule ka ke bandi yoro wala sisa no ya fara dina do ka dina do te bidiya lesiri tala dina la ni e ko iban nan kariya sisa alimamu yere min be abikele wajuli kala min be abikele nyama kala munun be no be ko fulata ka wori nyine ka fara wulu bikele parce que ni benni yoro de be wori na ni wori fara la nyon kalimami min sallira suka go tata ka damade wajulu kelam min be wajulu la tabe takadama de munun fana be wori fara fara nyon ka utabe takaduma de wodi atun nim be bi kele ateka suka mo nafa ewa nu yado ko wori fara la nyon ka deira demba ya mamu wori fana be ke dumuni kelaw fana be ta sofa tewto ko wori soro law ko ye wori chamande fara nyon ka ubeta du fa de fu ko wori ndu ka battewde sino iteta donc ni wori fara min fulen ni mi sabilillah ni min fulen ni lesiri tala dina la de an ka ciden yere ka sebo ni tabina uto har an yere ka lada kono jamana kono banni munun tumbe ka ewa an fa koro ni fen bolo nin de men ni tumbe ya ni wori ni tunte yo ni be don na sisa de ewa te dina kono ewa do wori munun fulen ni islamiyya sharia sunna atu kono amma sabati sebo bolo konnu tara do ku ye be wori boka dima
amma sabati tabinaw bolo ko ni banni keray bolo ni min beta do kan wori do de beta kadima tabinaw te ate sarafu katabolo et puis ni do wori nonu nyere beke sababu yede kamogo deme bidiyaw ni haramu de da parce que aw be ni wori min fara nyogon ka kadi su kamogo ma uba taka e wa baga munun sanai ube dumuni munun sanai ka ke sanga sigiye du kono ye bidiya de yo ye haramu do ye ayu deme haramu da ni wori boli ka duma ayu deme haramu yere ni bidiya yere de la donc u boli tebbe ambe min fo silamiya sariya ni silamiya dina uta kono de an kal lada udere lada munun ni silamiya sariya te ta nyogon fe ko ani ati geni qarli manya ina to munde ni timme ike onda nya wajibi ngai du kama inta ho nya na mi kana saudi sur ko muslimin ko fa Muhammad sallallahu alaihi wasallam si o to ko kun fa to no karna ti ko ti geda ta maka noro saudi to no ma ti to no da ngai di ti donc ta maka ma di saudi to no ma ti ala ti kanna shi na maka na te mo ko doko ale ye kalandende kala ñinina do doni ñinina do mais ale ya bila yere ka na be koko ke dina la min ye saudiya ka doni ke bagaw ye bunew seminu bumbaji nunu cheikh salu fawjani nunu ale be wulu ka fatawa de lamme nu ye min fo dina kola ale be barake nay nu ko min mani ale bo toy ko doko ayi ko saudiya ka karamo nunu ko ko wulu toy karamogo ba nyere bolo ya donc ko ale ka wulu ka kumata mbe min fo min ye kasagi kata saudiya ka karamogo ma kasagi kata karamogo ka kuma ma ala yere do yofo qur'ana kuno fashalu ahla jikri in kuntum la ta'lamun ala yere de ko nate min do aye doni ke bagaw nyenenka kalanden kasagi kata karamogo ma o yima tangana de kalande te sage kata karamogo baw ka kuma ma ibe bo min kana ma ibe fili wa jahum amru min al-amn aw al-khawf ajawu bihi wa law radduhu ila rasul wa ila ulul amri minhum la limahu alladhina yastanbitunahu minhum ala yere de yan sage kata ko nyema ni karamogo ma qur'ana aya kuna la ko ni ko min nanuma hakili sigi ko ube siranya ko uba chari nu tunye ko sage kata chidema anuka ko nyema nu nye doni ke baga wuye ko nyire haqiqa ye minye ala tumbe adoni diuka doni ke baga ma uba fuye fo hada madon ka sage kata ulama wudema doni ke baga nyimo nimman to masage katu ka doni ke baga ma dor halaki de benuma fo an ka sage kata doni ke baga wudema donc doni ke baga nan ko an ka sage katuma u kisilen ta fana de masumu tede an ko fana do ciden kelempe kisibe ciden kelempe de kan imamu na malik yode fo ako kullu maqbulu mardud ala sahibi hadhihi alqabr mo kelen kelebe jiyan kono ambika kuma do mina ambika kuma do bila imamu na malik yo fo ko fonnin kaburu tigi cide o ya sora be ciden ka kaburu koro amma fo saudiya ka don ko te katawde ni u katawra yoromi u nyogona don ke baga yu ka kataw banga yoromi o kataw bila me undu benna sababa mu yoromi qur'ana ni hadisa unno mina iku ka kuma mina ikatugo ko ka barake nay o ba fu ko karamo be yanka karamo yere munu bujjate ko karamo tara kalami jonyu kala ha ko chaman tara kala saudiya kanade ambe min fo an ta fo karamo tede ne be min fo saudiya ka karamo ulama baladil haramaini qur'ana ka doni sunna ka doni ala fahamu salafu salih ala nya siranyaka tilenyaka dusukunjeyaka ala ye min ke saudiya ka karamo ya mas ke karamo she yoroshi illa man rahim rabbi ala yuke karamo de jinya ka sagi yoro de jinya ka marja de saudiya ka karamo ye ala yuke karamo ye jinya fantanani be naman be min na be sagi ka tawdo dem qur'ana doni haqiqa ciden ka hadisa doni ala fahamu salafu salih ka dini alanya siranyai nte hada madenje nyinina nte sira hada madenye nte mudahanala masala hakote ala tayi minye ciden tayi minye kafo anyema komi salafu yafo chogomi ala yoke saudiya ka karamo de
anw ka karamɔgɔw ya n'i ye mun ɲininka ni a bɛ kutuba la a bɛ min fɔ mawuludi ko la a kelen n'a kelen a bɛ min fɔ ye mawuludi ko la k'o kelenw tɛ jɔn b'o ɲininka jama ɲana a bɛ min fɔ mawuludi ko la i kelen n'a kelen n'i y'a ɲininka a bɛ min fɔ mawuludi ko la k'o kelenw tɛ karamɔgɔ janfanti karamɔgɔ jɔyɔrɔ ɲinina karamɔgɔ tɔgɔ ɲinina karamɔgɔ parasi ɲinina jɔn b'o ɲininka i ka diinɛ ko la a b'i fili an ka karamɔgɔ caman y'o de parce que karamɔgɔw ye saba de ye koyi ulama ul milla bɛ ulama u dawla bɛ ulama ul hukamu bɛ diina ka karamɔgɔw bɛ faamaw ka karamɔgɔw bɛ jamana ka population ka karamɔgɔw bɛ Ibn Usaymin ko karamɔgɔw ye saba de masakɛw ka karamɔgɔw ye dɛ ni masakɛw b'a fɛ ka ko min kɛ jamana kɔnɔ delila b'a la delila t'a bara u ka karamɔgɔw b'u bolo u b'u wele fɔlɔ n'u bɛ bɛɛ la u bɛ wari ta ka d'u ma ni masakɛw y'o ko masina kɛ i b'a sɔrɔ a tɛ bɛn diina ma mais a y'a sɔrɔ u y'u ka karamɔgɔ wele k'u jifafa n'a man kan wurila dɔrɔn o karamɔgɔw bɛ bɔ tɛlɛw ni arajow la foyi tɛ nin na baasi t'a la u bɛ derila karabalenw ɲini a la ninnu ye faamaw ka karamɔgɔw de population ka karamɔgɔ bɛ karamɔgɔw dɔw bɛ olu bɛ jamana ka jama de lajɛ jamanadenw n hakilina ye min ye jamanadenw ka faamu ye min ye ko min ka di jamanadenw ye olu fana ka waajuli an'u ka ɲininkali jaabi bɔ de kan nin ye jamana ka jama ka karamɔgɔw de ala ka karamɔgɔ tɛ nin ye jamana falen don ni karamɔgɔ sugu la a bɛ jama min na don min dɔrɔn min ka di o jama ye a ka kutuba bɛ kɛ o de kan min ka di o jama ye a ka waajuli bɛ kɛ o de kan a ka ɲininkali jaabi bɛ kɛ jama ka hakilina de kan ninnu ye jamana ka jama ka karamɔgɔw de karamɔgɔ sabanan ulama wuli millatu diina ka karamɔgɔ ale ta yɛrɛ qala Allah qala rasuluhu qala sahabatu hum ulul rifani diina ka karamɔgɔ ta yɛrɛ ala kote ciden kote sebo kote o bɛnna min ma a bɛnni ma o ma bɛn min na mako si t'a la ala kote ciden kote sebo kote ale ka ɲininkali jaabi na ale ka waajuli ye ninnu de ni ninnu bɛnna mɔgɔ min ma bɛnni ma n'u ma bɛn mɔgɔ min na la yaghafu fi lawmata lahi a tɛ sira ala ka diina tiɲɛ fɔli a tɛ sira jalakɛla si ka jalaki ye ninnu de tɔgɔ ko ulama ul millatu ninnu de ka dɔgɔ mɔgɔw cɛ la saudiya ka karamɔgɔw de tɔgɔ ko ulama ul millatu Sheikh Abdullah bin Baz, Sheikh Ibn Usaymin, Sheikh Albani, Sheikh Salih Fawjan, Abdul Muhsin Abadi, nunu na ɲɔgɔnna kaca nunu de tɔgɔ ko ulama ul millat ne bɛ min fɔ aw ye a y'u ka kasetuw lamɛn a y'u ka fatawaw lamɛn a y'u ka kitabu sarahulenw ɲini a k'u lamɛn sinon n'a y'a yɛrɛ tɔ surukuw bolo yan u b'aw dun الله أكبر الله أكبر